kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatou filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatou ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatou ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye an lamɛnbaaw ani an filɛbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye kari ye tubabukalo ale tile 6 ye bi ye san 2025 juillet kalo an bɛ ale la bi ye Ashura fana ye an bɛ dugawu kɛ sa bato minnu kɛra Ala k'aw bɛɛ lajɛlen minɛ san wɛrɛ Ashura Ala ka o yira an na min ye an ka silamɛ diinɛ maaw ye u ye wulikajɔ minnu kɛ n'u ye bato minnu kɛ n'u ye Ala deli min kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ jamanaba in ye an yɛrɛ fana ye dugawu min k'an yɛrɛ ye k'a k'an ka denbaya ye k'a k'an ka baarada ye k'a k'an ka sigida ye k'a k'an ka jɛw ye Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ
falai ashurai nyinanama ama santo ta fanga sɔrɔ waati bɛ na ko kɛcogo don jamana yɛrɛ kɔnɔna na bi an y'a ye k'a fɔ bato kɔni kɛra Bamakɔ yan kosɛbɛ nka ko n'a kɔrɔ kama couvre-feu ko an ka marabolo dɔw bɛ olu ma se k'a kɛ nka bi tile kɔnɔna na u caman ye kɛnɛw sigi yaasa ka se ka ala deli kɛ ka bato kɛ jamana a bɛ se ka kolo suma cogo min cɛfɔ ni kanbɛ u bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna na cogo min na kuma tɛ nin waati in na maa t'a fɔ maa ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la fa bɛɛ lajɛlen fɛ baara minnu kan ka kɛ maaninfin yɛrɛ bolo bɛɛ lajɛlen ye o dɔn k'o lakɔnɔla kari o hukumu kɔnɔna na sa wulada in na an bɛna an da don baabu minnu na a dɔw ye hakililajigiw ye a dɔw ye kuraw ye wa a dɔw yɛrɛ fana bɛ yen mɔgɔw ye olu dɔw mɛn wa u bɛna sɛbɛntiya an bolo conseil des ministres ye o y'o dɔ ye o min kɛra jumadon ana jira o sɛnɛ kan sabula kununko anw ma se ka yan sɔrɔ an tun bɛ faleyakaw fɛ yen falen an bɛ faleyakaw fo cɛ ni denmisɛnnin ni npogotigiw ka taa se dugutigilakaw ma ale ni donsow min ye u ka imamu ye n'o ye ka bɔ darukaw fɛ yen ye an b'a fana fo kunu minisiriso min bɛ kɛnɛyako kunna ale mɔgɔw tun bɛ yen premier ministre ale ye mɔgɔ bila ka taa minisiri min bɛ sifin ka ko kunna o fana ye mɔgɔ bila ka taa a bɛɛ lajɛlen CNT fana min ye ɲɛmaa danga naaninan ye n'o ye magistrat Amefune Mahamadani ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye Sala Babi min ye alimaw ka baɲumankɛtɔn ye n'o ye Claude Cesira ye ale bolofara min b'an fɛ yan sa ale ye coordinateur national ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Keɲeba préfet ale tun bɛ yen Faleya yɛrɛ sous préfet fana tun bɛ yen denmisɛnnin jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen maa minnu bɛ bi na n'olu fana bɛ ka marabolo ko ɲɛnabɔ n'o o ye gestion affaire courantiw ye Sitakili Keɲeba ale ni Dabiya olu bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ ka fara Faleya ta kan baabu in sɔnni an na tila ka ja dɔ yira maaw la baara kɛra cogo min na a yɛrɛ ka dɔ ɲɛfɔ wulada in na fana an bɛ don CPI kɔnɔ fala ye CPI a bɛ ɲini ka na kɛ sentan ye min b'a kɔnɔ an na o ɲɛfɔ yaasa mɔgɔ bɛ se ka a ko faamuya cogo min na sa ɲɔndan ka don faso ale ka baarakɛ hukumu kɔnɔna na maa ba bi duuru ani seegin ani 70 o de yera kɛnɛ ka fala ye jɔyɔrɔ tun ye 7 ani 46 ye yaasa ka se ka don gouvernement ka baara la maa minnu taara sa a yera k'a fɔ kɔni ko olu ka jɔyɔrɔw jaabi bɔra nka jɔyɔrɔ 27 bɛ yen maa ka nɔti ma se ka so ma fala ye o jɔyɔrɔ o ma di maa ma min ye diplôme min ye n'o ma ɲi n'o ye faux diplôme ye an bɛ se k'a fɔ o fana faux diplôme o 11 sɔrɔla ɲɔgɔndan in senfɛ lujuratɔw a yirala k'a fɔ sa ko 100 sarada la ko ka 15 labila olu ye o fana labilara olu ye ni ala sɔnna ma bi joli b'a ye entraîneur kura min ta fala ye n'o ye Moribudo ye Moribudo ale ni a ka dangan n'o fana ye Kɔnɔwarika ye Félix Boizo ninnu bɛɛ lajɛlen sera a ka banko ye Babu n'o ye Maître Basalu Sila ye ni ale ye joliba ɲɛmaa dangan fɔlɔ ye a ye kibaruya minnu d'an ma ka kɛ ni entraîneur 2 ye an na olu bugunatigɛ fana yira jamanadenw na u bɛ se k'a dɔn cogo min joliba ale bɛ ka san labɛn cogo min na fala ye dɔgɔkun in a tibitaba bonyana nka ala bɛ ko o ko la o ma tiɲɛ ka dugawu don hali bi ni asura donyaba in na ka maliyɛn cɛman n'a musoman k'a bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ ni cɛsiri la u bɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan fasoko kama fala ye an b'u fo an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ min ye fasoba jamanaba in armeba in ye a n'a cɛdenw maa maa bɛ a kɔnɔna na bi k'a bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ ni cɛsiri la mali fan 14 an b'u fo u ka baara ale kɛcogo ɲuman na ko jamanadenw ka danaya b'u ka bi a b'u ka sini wa u bɛ baara min na fana a dɔnnen don wulikajɔ min kɛra Kayi mara la fala ye
ka taa se molodokaw fɛ ɲɔnɔ mara la ani ɲɔnɔ yɛrɛ ka taa se ɲoro di sahel ma min ye sandarekaw fɛ ye ka taa se bafulabe ninnu bɛɛ lajɛlen ma fala ye wolomasiri tabaw wulila k'u jɔ u jɔyɔrɔ la caki binyɔrɔ 7 maa kɔni nana ko kɛnɛ ka bamancɔrɔ jigawale kɛb'a la ni min kɔni ɲɛnɛma tora o ma se k'a senfa dɛ o la armée an b'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na min ye wulikajɔ ye o ɲɛna kosɛbɛ san 5 ko Asimi ko fara a ka sigi ka fala ye n'o ye CNT maaw ye ka kɛɲɛ ni jamanadenw ka laɲini ye olu y'o sɛbɛn o yamaruya premier ministre ale tun bɛ Espagne kaw fɛ yen sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min na ka dɔ fara a kan ka musakaw kɛ ka yiriwali baaraw kɛ o lajɛ 4 na min bɛ sigi san o san diɲɛ seleke 4 tɔnba fɛ baaraw kun cɛra premier ministre yɛrɛ segira ka na fɔ a ye conseil de ministre kɛ juma tɛmɛnen n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen jamana in kɔnɔna na hali bi an b'a fɔ san ko min ye ɲɔgɔndanw ye an bɔra k'an da don a la sisan jaabi dɔ bɔra maa 11 ko olu taara ni diplôme ye min tɛ diplôme olu fana kan ka taa yira kiiri tigilamaw la minnu fana yɛrɛ kɛra n'o jaabi yɛrɛ dɛsɛlen don ka bɔ fɔlɔ defu fala ye maa mun minɛ o la bɛ école karamɔgɔ 18 bɔ ba numan fan fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa ninnu ye k'u ye denmisɛnnin min ka nɔti yɛlɛma k'a bɛ se 200 ani kɔ ma brigade min bɛ n'o sigilen don sa n'an b'a fɔ ma ko BJ brigade d'investigation judiciaire olu de ye nin sɛgɛsɛgɛli kɛ ba numan fan fɛ Bamako yan k'u tɛgɛ da nin maa ninnu kan nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ waati min fala ye min ye an ka dugudenw n'an ka dugumisɛnw ye kɔnɔguwan bɛ hali bi hukumu de kɔnɔna na sa an b'a da maaw tulo kan k'a fɔ ko min ye dugu dɔw bɛ yen n'o ye Cɛbi ye wajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la studio tamani maaw y'a a fa siri cogo min u y'a yira sa k'a fɔ Masina marabolo kɔnɔna maaw taara bi yen ka koyi min ye dugudenw 2 ye ko olu kɔni fatura dɔw olu joginna min ye maa dɔw ye maa 1 o tununnen don fɔlɔ bingali a kɛra dugu min na sa o ye Cɛbi ale ni wajɛ ye min bɛ ba 2 ale ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔ ma ko interfleuve Masina waleya in cɛjugu ale kɛra ye studio tamani ka fasiri la sa u y'a yira k'a fɔ ko waleya in kɔni a kɛra jɛkulu marafatigi minnu fɛ o tun bɛ moto de kan koyi kibaruya sɔrɔla olu yɛrɛ fɛ cogo min na min ye dugudenw ye ani dugu marabaw fana ye kibaruya in danganama i n'a fɔ studio tamani y'a lakali cogo min ko waleya min don fala ye ko a kɔni kɛra kojugu dan ye sabula basigi min kun nana tile 2 na a nana ka na jatigɛ wuli josokaw olu fana bɛ ɲɛji la josokaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu ka dugu bin taara kɛ yen fana ka fala ye manciwale ni jugawale kɛbaw fɛ nka n'Ala sɔnna a ma o kibaruya tɔ an n'o sɛnsɛn sini ka se ka o da maaw olu tulo kan k'a daminɛ Mali dugumisɛn n'a dugubaw la sa baara mun bɛ ka kɛ bi donsolakaw fɛ baara mun bɛ ka kɛ wolomasiri tabaw fɛ cɛsiri ni wulikajɔ min bɛ sen na fala ye su ani tile min ye armée ye ale ka baaraw foyi tɛna na bɔ o la sabula laɲini ye min ye n'a fɔ ministre Sadio y'a fɔ cogo min maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min an y'o de fɔ fala ye kɛlɛ ye don dɔ ka di don dɔw man di waati dɔw la gɛlɛyaw bɛ na nka halisa an b'a ɲini an ka wolomasiri tabaw fɛ dɔ ka fara cɛsiri ni timinandiya ka fala ye sabula maa mun bɛ yen ni ale kamana gannen don ni ale tɛ taa fa ni nafa dɔn a yɛrɛ la kuma bɛɛ ale tulo bɛ marifakan na ale hakili sigi man di o la sa armée a bɛ baara min na hali bi min ye Segu mara ye Ɲɔnɔ mara San mara ka taa se fo Dɔngɔnɔw fɛ yen nin baara bɛɛ lajɛlen ka se ka jateminɛ Yuwarukaw an b'u fana fo ale ni Tɛnɛngu ka taa se min ye Majamakaw k'olu fana fo fala ye kɛnɛ in kan yan maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ba 2 fana ni ɲɔgɔn cɛ ni dugu minnu bɛ yen hali bi n'olu dɔw fana kɛlen don k'u fasa ja k'olu bɛɛ lajɛlen fo k'a yira sa k'a fɔ nin waati laban in kɔnɔna armée a ka labɛnw sabatilen don dugu caman baaraw kan ka daminɛ dɔw taw bɛ sen na nka fɛn caman bɛ fala ye a kibaruya bɛɛ tɛ se ka da mɔgɔw tulo kan baara mun bɛ sen na a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka fɔ nka an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna o ye k'a fɔ min ye cɛden kuraw ye armée bɛna olu sɔrɔ han Ezo n'o ye sɔrasiw a bɛ fɔ ma sa école des sous-officiers ale bɔko 20 o kɛra min ye nin maa ninnu ni olu minnu tun bɛ préparer la sa olu ka jalaw kunfɔlɔw fala ye o dira u ma koyi kɛra min ye Banankɔrɔkaw fɛ yen colonel Siri Lamine ni o ye Siri Lamine Traoré ye ale ka yɔrɔ de Ezo ye sabula yen kɔmandanya ɲɛmaya b'ale bolo ka se ka sɔrasiw kalansa k'u jo kosɛbɛ baara in ale kurumukaliw o kɛra nin juillet kalo tile 4 fala ye kɛnɛ belebeleba ka sa u b'a fɔ ma sa ko place d'armes
bɛɛ lajɛlen nana sa kamankuntigiw ka ko don sabula minnu ye jala sɔrɔ ko ka dɔ sigi u kamankun na n'o ye a bɔko mugana in ye pereperelanen maaw u ye kalan kɛ mun kan sɔrɔdasi cɛ i kan ka lamin cogo min i kan ka labɛn cogo min i kan ka mun ni mun dɔn n'i b'i ka sɔrɔdasiya daminɛ na fo ka taa se waati jan ma o labɛn fɔlɔ o kɛra olu kunna min ye Wolo Masiri Tabaw ka ɲɛmaa filanan ye danga ye n'o ye général de division Keba Sangare ale tun bɛ ko in kɛnɛ ka fala ye ekɔli minnu bɛ finitigilakaw tɔgɔ la an ka jamana kɔnɔna na yan o fana ɲɛmaaba n'o o ye directeur général des écoles de militaires ye général de brigade Musa Yoro Kante ale fana 11 Badlabugu an b'a fɔ nin kɛnɛ kan ale fana tun bɛ yen fala ye min ye finitigi ɲɛmaa minnu bɛ yen Segu marabolo kɔnɔna na an bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Banankɔrɔkaw fɛ Ezo kɔnɔna na fala ye maa minnu bɛ yen sa ni olu kun ka jala kan ka d'u ma maa 551 min ye musolakaw y'a la sa olu ye maa 100 ye fala ye kalan in kɔni a kun banna kalo 3 o kɔfɛ nka kalo 3 min o da tun b'u ye sunatu ye su ni tile wulikajɔ tun bɛ sen na maa 535 olu ye maliden ye a la min ye 16 ye olu bɔra jamana wɛrɛ la ka na Senegalikaw ka maa 1 bɛ a la Chad ka maa 1 Burkina maa 4 Centrafrique maa 1 Guinée o maa 3 bɛ a la Cameroun ka maa 2 Mauritanie ka maa 2 Niger olu ka maa 2 bɛ a la kalan min bannen filɛ nin ye o ye marafaw sɔrɔdasiya yɛrɛ danbew a n'a kɛcogo k'olu bɛɛ lajɛlen dɔn min ye colonel Siri Lamine Traoré ni ale yɛrɛ Ezo ɲɛmaa ye a k'u filɛ nin ka jala min sɔrɔ nin ye nin b'u nun don ka taa kalan wɛrɛw kɛ ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan ne koyi nin y'a daminɛ de ye a kɔni ye min ɲini u fɛ sa u k'u cɛsiri k'u timinanja sabula bi na min ye Mali Wolo Masiri Tabaw ye u t'a fɛ cogoya si la fiɲɛka ye maa minnu kɔni ye kalan kɛ fo ka taa se nin yɔrɔ in ma min ye commandement maaw ye u y'a yir'u la sa ka fɔ k'u filɛ nin ka na nin jala fɔlɔ min sɔrɔ nin ye u k'u jija sa jala tɔw ka se ka sɔrɔ nin ka kɛ ŋɔni bɔlen u sen na yaasa u bɛ se cogo min na boli biribiri k'a tɔ bɛɛ lajɛlen ɲini kalan kɛra maa minnu fɛ sa olu yɛrɛ foli ni tanuni kɛ ekɔliden 2 taara ka bɔ Burkinabekaw fɛ yen n'o ye Marcel ni Miriel ye ale ni Seyibu Dilompo olu kɔni fana ye kumana tɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa minnu ye jala sɔrɔ o y'a yira sa k'a fɔ ko baara kɛcogo ko a ɲɛna waleya min filɛ nin n'o bɛna kuncɛli kɛ k'olu n'u tɔɲɔgɔnw u bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin Mali jamana ma bisimilaliko ɲuman na don in fana a ko kɛnɛ kan sa fala ye min ye maa min ka kuru cayara ni bɛɛ ta ye n'a bɛ fɔ ma ko brassard de major o fana donna koyi o kɛra ko in na belebeleba dɔ ye min ye baara in ye a yirala sa k'a fɔ ko a ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka kɛ ni farafinna ka kelenya o kow ye maa minnu bɛ yen sa ni olu kɔni ye nin bɔko mugana in ye olu ka kalikasiyɛn taamasiyɛn kɛ farafinna ka kelenya ye fala ye min ye ekɔliden ninnu ye première année ni deuxième année maaw u bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka défilé belebeleba kɛ général Keba Sangare ale ka sɔrɔ ka u fo k'u waleɲuman dɔn min ye Keba ka tagali fɛ fala ye u ka kalanso min bɛ yen n'o baara bɛ senna n'a bɛ fɔ ma ko amphithéâtre ni maa 500 kan ka don a kɔnɔ a taara o baara lajɛ 100 siradala k'a bɛ 90 bi a taara fana ka taa foli kɛ Segu gouverneur ye n'o ye commissaire général de brigade de police Sulemani Traoré ye k'a fɔ a yɛrɛ fana y'a ɲini sa finitigilakaw u bɛɛ lajɛlen k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa min ye baara min kalifar'u la a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na an ye min sɔrɔ ka bɔ Ezo kɔnɔ o de ye nin ye Ezo cɛdenw ka bɔli la fala ye bingali min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen kɔlɔlɔ bɛ ka y'a la kɔlɔlɔ fɔlɔ kɛra mun ye Bafulabekaw fɛ yen siman sɔgɔ yɛlɛla fala ye siman eko bingali in kɛlen kɔfɛ ko siman min tun bɛ 17,000 la o taara bɔrɔ taara yɛrɛ sɔrɔ o taara tɔni taara yɛrɛ sɔrɔ 20,000 na dɛ min ye siman ye sa binbalikɛlaw ni bamanan u binna siman dilanna min ka gangon terikaw fɛ yen e ko o kɔlɔlɔ tɛ wa juillet kalo tile fɔlɔ bingali min kɛra ko y'a to bi siman tɔni kɔni ale bɔra 17,000 la ka na yɛrɛ sɔrɔ 20,000 na koyi k'o ye kɔlɔlɔba ye bi sabula baara in yɛrɛ a y'a to maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu tun bɛ baara kɛ usine kɔnɔna na olu ko k'olu yɛrɛ dalen don so bi k'u tɛ ka baara kɛ ko wa ko min ye baara yɛrɛ ta don k'o kuma ma fɔ u ye u ka syndicat maaw y'a yira sa kɔni ko gɔngɔntiri simanso siman dilanyɔrɔ k'a kɔni kɛlen don ka baara di maa caman ma u ka sigida kɔnɔna na fala ye ko siman tɛ ka ye o tɛ gɛlɛya ye dɛ siman min yɛrɛ dilannen don usine maaw fana bolo n'o b'u ka stock ye k'u bannen don k'o fana feere o feerebaliya o de y'a to sa siman min bɛ maaw bolo bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'i ka sɔngɔ sigi a la nka a caman kɔni kɛlen don k'a bɔ tɔni kɛ 20,000 ye nin waati in na
dɔw y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ se k'a san o la dɛ ko sabula wari min bɛ olu bolo olu ni sotigiw bɛnna min na o musaka kan min kan ka don siman na k'o t'u bolo Bamakɔ fana a yira k'a fɔ ko min ye kɛnkayɛri dɔw ye olu kɔni minnu bɛ siman ta gɔngɔnterikaw fɛ olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni bɛna sɔngɔ yɛlɛ kɛ sa o na kɛ dɔgɔkun nata in o kɔnɔna na Gawokaw fɛ yen sigikafɔ bɛ sen na sa yaasa min ye taji sɔngɔ ye ale bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na denmisɛnninw ka jɛkulu minnu bɛ Gawokaw fɛ yen min ye consommateurs ka jɛkulu ye ka taa feere taji feerelaw ka sa u bɛɛ lajɛlen jɛlen don sa ka baara kɛ baara min b'a to min ye taji sɔngɔ ye a bɛ se ka n'a nɔkɔrɔ la cogo min n'o tɛ bi min ye 260 ye maaw ko k'o ka ca kosɛbɛ ko maa tɛ se k'o san koyi k'u k'a lajɛ hali n'a bɛ jigin ka na 180 na o ka fisa ni 160 ye dugudenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ni bɛn kɛra sɔngɔ min kan ko bɛɛ lajɛlen ka jɛn n'a ye k'a feere o la nka min ye 260 in kɔni ye ko ka o bɔ a la pewu an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale kɔnɔna na. Yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gurula kodi don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gurula kodi ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi ni waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni ni video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. An bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la juma tɛmɛnen conseil des ministres ale kɛra nka kunun komi anw kun tɛ yan an kun bɛ faleya i bɛ se ka faleya ja yira maaw la sabula kunun ko faleyakaw fɛ yen an taara yen sa baara 3 de tun bɛ faleyakaw bolo fala nin y'an ɲɛ kabanɔgɔ kɔnɔ han i kun di yan dɛ ɲɛ bɛ n sigilen la nin y'an ɲɛ kabanɔgɔ de an bɛ ka taa kabanɔgɔ de kɔnɔ tan nin y'an selen ye fɛngolakaw olu ka sanu bɔyɔrɔ min bɛ yen pankuru ale jiginna ye ni ye pankuru ye sa a kɔnɔna na an bɛ fune malmadan ka taa se minisiriw ka cidenw ma ale ni faleyakaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nana sa nka fala ye faleya sira ye kataba 4 ye dɛ faleya faleya yɛrɛ don donso nana ka na an kunbɛn ale ni dugu min ye préfet Keɲeba préfet médecin chef ka bɔ Keɲebakaw fɛ yen min ye sous préfet yɛrɛ ye faleya yɛrɛ kɔnɔna na dugutigi denmisɛnninw ni sifinw bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen de dugu bɛɛ lajɛlen de bɔra sa ka na min ye ɲɛmaw olu kunbɛn baara o taara kɛ tribune na kuma kɔni dira sa min ye ekɔliso dɔgɔtɔrɔso kura in ye ale baaraw kuma ye tali kɛ o la kosɛbɛ ambulance kura fana sanna ka di dɔgɔtɔrɔso in ma ka dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ kɔnɔna dilan fo k'a ɲɛ kosɛbɛ min ye o kɔfɛ denmisɛnninw ka sifinso n'a bɛ fɔ ma ko maison des jeunes o fana baara fana taara kɛ ka sigi sen kan yaasa min ye faleyakaw ye u bɛ se cogo min na ka sifinso sɔrɔ o bɛɛ kɔfɛ fala ye musow minnu nana kalan kɛ CAS la yan sibikaw fɛ yen olu fana ka jardin maraîcher o kɔni kana jiginna dɛ ne ye nin ja ninnu da n sen fɛ ne tun bɛ ko CESCOM dɔgɔtɔrɔw ye min ɲini u fɛ u ka n'a kɔnɔna de la mɔgɔw kana ban ka taa dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ u ka taa kɔnɔ o de la baara bɛ kɛ ka ɲɛ fala ye i hakili tɛ fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ CESCOM kɔnɔ donc faleyakaw kunu an kun b'u bolo kunun tile bɛɛ k'a daminɛ sɔgɔma sa fo ka taa se wulafɛla ma an ye ja minnu sɔrɔ kun fɔlɔ minnu an yɛrɛ sera ka minnu sɔrɔ o de ye nin ye nka n'Ala sɔnn'a ma min ye Alaji Keyita ale min ye affaire couranti gérebaga ye faleya kɔnɔna na ale ka kumakan bɛ yen Sala Babi ka kumakan bɛ yen an bɛ Fune Malmadani ka kumakan bɛ yen
ministre saba minnu y'u ka mɔgɔ bila ka taa se premier ministre yɛrɛ ka maa ma ninnu bɛɛ lajɛlen dantigɛli kɛ faleyakaw yɛrɛ fana kumana fala ye min ye faleyakaw ye u y'u ka sɔrɔsiw an b'u fo min ye polisilakaw ye k'u fo sapeur pompier ni gardi ani gendarmelakaw bɛɛ lajɛlen ni jɛra fala ye ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kunungo ka lakana bɛɛ lajɛlen kɛ fo ka taa se wuladafɛla ma an b'u fo a baara la ko k'a kɛcogo ɲɛna n'an segira ka na Bamakɔ Kuluba Fama sigiyɔrɔ la sa laadala min ye conseil des ministres ye ale bɛ kɛ araba o araba nka sen ta kɛra juma tɛmɛnen sa a bɛ kɛ soba min kɔnɔna na a ɲɛmaya tun bɛ général d'armée Asimi Goyita bolo baaraw kɛnɛ kan sa ministres u ye baara minnu boloda u y'olu fɔ min ye baara minnu bɛna bolodaw fɛ u y'olu fana fɔ ɲɛbila sariya sɛbɛn minnu bɛ u bolo sa u y'u da don o fana na k'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛ o ko hukumu de kɔnɔna na sa ka kɛ ni sariyakisɛw tali ye fala ye min ye ministre min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale ye sariya ta sa sariya min bɛ lakodɔnni kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko Mali ale ni tɔnba min bɛ yen n'o bɛ yiriwali baaraw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye IDA ye olu k'u bolo don ɲɔgɔn bolo yaasa ka se ka saniya k'o waleyaw sigi Bamakɔ kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na sa o association ba in ale kɔni bɛna na sefa wari miliyari 31 miliyɔn 551 ba 531 ani 140 o musaka o bɛna na o di Mali jamana ma nka juru do fala ye juru in ta kun ye ka se ka mun kɛ ni a ye o ye sa ɲama minnu bɛ yen nɔgɔ minnu bɛ yen Bamakɔ kɔnɔna na ani jitoliw k'olu bɛɛ lajɛlen saniya sa ka se ka olu labɛn ka ɲɛ kosɛbɛ k'u bɔ maaw senkɔrɔ min ye waleya in ye sa sɛbɛn min tɛgɛnɔ bilalen filɛ nin ye o b'a to sa min ye association in ye ale na musaka in di Mali ma a ka se k'o baara kɛ a ka faaba kɔnɔna na ministre min ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na min ye ministre min bɛ sariya ko kunna n'o ye Mamudu Kasoge ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko ale kɔni tun bɛ irisilakaw fɛ yen irisilakaw ni diɲɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sariya ko kuma min na sa o tako 13nan ale tun b'o jɛrɛ kɛnɛ kan Saint Petersburgkaw fɛ yen baara in kɛra sa k'a daminɛ mai kalo tile 19 ka taa kuncɛ a tile 21 na irisilakaw u ye maa 1000 o de fara ɲɔgɔn kan ka bɔ diɲɛ fantan 4 ani farafinna jamanaw kɔnɔna na maa minnu ka baara bɛnnen don sa sariya ko ma dugudenw tɔgɔ la jago sariya ko ka taa se sariya min yɛrɛ bɛ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa u ka kumaw ye tali kɛ mun na o ye baara minnu bɛ se ka sigi sen kan min ye bɔlɔlɔ sira fɛ sa kiiri tigilamaw bɛ se ka baara kɛ n'o ye cogo min u ka kumaw ye tali kɛ o la baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ ni musaka tɛ minɛ ka kɛ ni sariya kow ye olu ko hukumu kɔnɔna na dunko juguya ni yuruguyurugu ale ni bɔsin tigila k'o bɛɛ lajɛlen kɛrɛ min ye hakɛw ye k'olu bɛɛ lajɛlen sigi bɔlɔ kelen fɛ sa u ye nin fɔ min ye a ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na sa n'o ye ministre Mamudu Kasoge a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sariya ministre ye ale yɛrɛ baara minnu kɛ a ka kumaw ye tali kɛ sa Mali yɛrɛ sera ka baara minnu kɛ nɔminɛliko ta na sira fɛ yɛlɛmaba minnu donna an ka jamana kɔnɔna na nin waati laban in na ale y'i da don o la sariya ale bɛ se cogo min na ka hakɛw sɔrɔ waleyaw la waleya minnu bɛ yen n'olu kɛra bɔsin tigilaw ye jamana ka wari minnu ni dunko juguya ni yuruguyurugu taaraw kan min ye taama in senfɛ minisiri y'a yira fala ye ko u ni Irisi jamana Mali ni Irisi jamana y'u bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min na to sa u bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ ka baara kɛ kiiriko ale ta na sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irisi fédération tɛgɛ in tɔgɔnɔ bila o la Mamudu Kasoge y'a yira sa k'a fɔ ko taama in fana senfɛ AES ministre minnu bɛ sariya ko kunna olu fana ye ɲɔgɔn ye irisilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni irisilakaw yɛrɛ jɛra ko o jɛrɛ fana kɛ o ni jɛrɛ belebeleba in fana tun tɛ kelen ye o tun ye farankan ye sa farankan b'a to min ye AES ni Irisi jamanaw kan ka bɛn mun ka sariya ko ta na sira fɛ bonya bɛn ni karama kɔnɔna na k'u y'o fana da yira ɲɔgɔn na k'o kɛ baara ye minisiri min bɛ baara ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a fɔ ko ɲɔgɔndan min kun kɛra yaasa mɔgɔ bɛ se ka taa faso ka baara la cogo min na san 2024 kɔnɔna na ko ɲɔgɔntan baaraw k'olu kun forila maa 58 70 ani 70 o de kɔni ye maaw ye sa maa minnu taar'u tɔgɔ sɛbɛn k'u sen don ɲɔgɔndan in na jɔyɔrɔ min tun bɛ u bolo sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye 773 o de kɔni sera ka sɔrɔ o de kɔni sera ka sɔrɔ sabula a yirala k'a fɔ ko o de tun b'u bolo min ye 773 o de jɔyɔrɔ tun b'olu bolo nka maa minnu sera ka ta sa no olu kɔni ye ɲɛ sɔrɔ ko in na fala ye o ye 746 ye olu de sera ka se sɔrɔ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a ko la
min ye jɔyɔrɔ 27 tɔ ye maa si ka kuru ma se k'o jɔyɔrɔ ta han o kɔrɔ ko jɔyɔrɔ tora ye wa n'i ye a jateminɛ fana u b'a yira sa k'a fɔ ko 100 saradala zen musow k'u sera ka 45 sɔrɔ ko kɔrɔlen min ye cɛw ye olu kɔni ta o ye 55 ye ko dɔ bɛ ka fara musow ka jɔyɔrɔ k'a ko la min ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ minisiri ka kumana conseil des ministres kɛnɛ kan ko maa dɔw taara ɲɔgɔndan in kɛ ni diplôme ye diplôme minnu tɛ diplôme yɛrɛ ye k'u y'olu fana minɛ sa u bɛna n'olu di kiiri tigilamaw ma minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko zen ta kɔni ko bɛɛ lajɛlen ka nɔti a sɛbɛnnen don i ɲɛkɔrɔ ye n y'a nin sɔrɔ ma nin sɔrɔ ne kun ye ɲɛ sɔrɔ a ko la o ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'i ka nɔti la wa min ye 100 saradala la sa yira k'a fɔ ko lujuratɔw 15 ko k'o di olu maa minnu mana se ka moyenne sɔrɔ ni o bɛ kuru 10 bɔ ko ka olu latɛmɛ o la sa olu ka maa 32 kɔni olu sera ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ko in na min ye concours in na olu sera ka moyenne sɔrɔ concours yɛrɛ jaabi e k'o ma bɔ ka ban kalo tile 4 yɛrɛ kun don n'o ye juillet kalo ye ko kan ale kuru kɔnɔna na minisiri min farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko kunna ale conseil des ministres ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko min ye denmisɛnninw n'o ye funankɛninw ye AES kɔnɔna na sa k'olu ka lajɛ tun b'an fɛ yan lajɛ in ye laɲini min kɛra sa sifinnakaw olu ka lajɛ min tun bɛ ɲamɛkaw fɛ AES tɔgɔ la o de ko sa ko ka funankɛninw fana ta ko ka o sigi n'o ye mɔbaaninw ye denmisɛnnin fitininw o baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɛra a yira sa k'a fɔ ko Nizɛrikaw fɛ juin kalo tile 27 ana 28 minisiri minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna sa olu bɛɛ lajɛlen tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye sifinw olu ka lajɛ la o de la sa min ye denmisɛnnin fitininw ta a fɔra sa ko ka n'o kɛ Bamakɔ yan k'a daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ ka taa fori a tile 3 la ko min ye ni lajɛ in ye sa ale kɛ kun ye sa denmisɛnnin fitininw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo min na kɛlɛ in kɔnɔna na degun bɛ se ka s'u ma a bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na cogo min na Bamakɔ sa ko min ye denmisɛnnin ncinin ni maa 600 o de nana maa 300 o de nana a ko kɛnɛ kan yaasa ka se ka na baara in ale bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɔ Mali Burkina ani Niger minisiri min bɛ maliden minnu sigilen don kɔ kan kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko min ye maliden minnu bɛ kɔ kan olu tɔgɔ la fɛɛrɛ kɛnɛ bɛɛ bɛ na sigi n'a bɛ fɔ ma sa ko forum international de la diaspora baara in kan ka kɛ juillet kalo tile 17 k'a kun fori a tile 19 min ye Bamakɔ kɔnɔna na a kan ka kɛ CICB la a ko bɛɛ lajɛlen sa k'a kɛ kun ye sa min ye an ka maliden minnu bɛ kɔ kan u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye an ka jamana yiriwali la sɔrɔ ko ta na sira fɛ ka jamana sɔrɔ yɛrɛ yiriwa baara in kɛ kun ye min ye maa bɛ yen bi ni seko ni dɔnko b'i la n'i ye maliden sigilen don kɔ kan i ka se ka segin ka na n'i ka dɔnniya ye ka se ka baara kɛ sɔrɔ ko ta na sira fɛ seko ni dɔnko ko ta na sira fɛ politiki siraw fɛ ale ni jamana yɛrɛ sinsinni siraw fɛ min ye jɛrɛ in ye sa u y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛna kɛ hakili jagabɔ ye hakili jagabɔ min maliden minnu bɛ kɔ kan kɛnyɛrɛye tigilama fara faso taw kan sa u bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko ta na sira fɛ marabolo ko ta na sira fɛ yiriwali ale ni bolodi ɲɔgɔn ma ko ta na sira fɛ ani musaka ko k'olu bɛɛ lajɛlen bɛɛ dɛngɛmɔ yaasa maaw bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min na minisiriso min bɛ yen n'o bɛ muso den ani du kunna ale conseil des ministres ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko musomanin minnu bɛ yen n'o ye muso minnu bɛ yen n'u olu bɛ taa ɲɔgɔndanw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la école nationale d'administration n'o ye ENA ye salon ko o ɲɔgɔndan min bɛ sen na ko olu ye kalanso in kɛ olu kunna yaasa ka se ka dɔ fara u ka dɔnniya kan yanni ɲɔgɔndan in yɛrɛ cɛ fala ni kɔni tɛ bɛn dɛ aw bɛna taa concours la aw bɛ musow ta ka taa dɔ fara olu ka dɔnniya kan bɛɛ ni garisɛgɛ de kan ka taa a bɛ bɛɛ de to yen bɛɛ n'a garisɛgɛ ka taa ni bɛɛ n'a fala nin ye fɛn minisiri ye dɛ ne kɔni hakili la fala ye ni ɲɔgɔndan de bɛ yen muso ko k'u ni cɛw bɛɛ ye kelen ye a ma se kalan ka taa k'olu kunna tuguni ko ka dɔ fara olu ka dɔnniya kan ko yaasa olu ka se ka taa ENA concours kɛ bɛɛ n'i ka n'o kɛra cɛw fana ka dɔ fara olu fana ka dɔnniya fana kan pour que bɛɛ ka damakɛɲɛ walima nin kelen kɔni gouvernement ka nin ma ne kunkolo minɛ han n ko ne de dɛ ni ɲɔgɔndan don fonction publique filɛ sisan a dama ka kan bɛɛ ye i n'i ka dɔnniya bɛ na i b'a ɲini mɛ n'a ka fɔ ko nin ye ENA ta ye u k'a lajɛ u k'u to yen n'a y'u dɛmɛ tan a bɛna kɛ ko dɔ ye don dɔ a tɛ s'a kɔrɔ aw de don ɲɔgɔndan ye ɲɔgɔndan de i bɛ se min na n'o ye n'i kan ka min sɔrɔ i b'o sɔrɔ a banna ka taa dɔ dɛmɛ ka formation ko kunna k'o fɛ o kɔni u ko k'u ye maa 600 fala ye ani 77 musolakaw la k'olu sɔrɔ ko ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan minisiri 4 yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka taa ko in kɛnɛ kan koyi
n'o ye labɛn ye yaasa muso bɛ se cogo min na ka se ka dɔ fara u ka dɔnniya kan yanni i n'a kɔnkuru ale cɛ ko o baara ko u y'o kɛ minisiriso min bɛ dugukoloko kunna an ka jamana kɔnɔ ale a conseil de ministre la dɔnniya ko min ye maaninfinw tɔgɔla don n'o ye journée mondiale de la population ye k'o kan ka kɛ ni juillet kalo tile 11 jɛnsɛrɛgɛ naani ale de ye don in sigi sen kan san 1989 san juillet kalo tile 11 ko yaasa min ye dugudenw ye sa olu tɔgɔla don kan ka se ka ɲɛnɛmaya cogo min k'a ta o don na fo bi Mali a ma to kɔ don in ale ɲɛnɛmayali la jɛnsɛrɛgɛ naani y'a yira sa k'a fɔ sa ko min ye dugudenw ye mara kamabaw ani mara sinsinbaw baɲumankɛtɔnw ka taa fara jamanadenw yɛrɛ ka kɔkɔrɔdonbaw kan maa minnu bɛ yen n'olu bɛna ka na dɛmɛ kɛ musakako ta nasira fɛ min ye CNT maaw ye ani maa mafalen wɛrɛw k'u bɛɛ lajɛlen welelen don nin kɛnɛ ka juillet kalo tile 11 ɲinan ta dakun ye min ye sa ko ka sifinw ka se ni dabali d'u ma yaasa u bɛ se ka du sigi cogo min du bɛ kɛ siniɲɛsigi ye basigi ni lafiya bɛ k'a kɔnɔ ale ni taaɲɛ Mali sa ale kɔni ko sa ko ale ka dakun bɛna kɛ min ye o ye ka garisɛgɛ di denmisɛnninw ma u ka se ka jɔyɔrɔ ta yaasa ka se ka du sigi du bɛna ni bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ ale ni hakili jagabɔ ye an ka jamana kɔnɔna na baara ninnu sa ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ kavakaw fɛ yen kava ale bɛ kɛnparana o marabolo kɔnɔna na san région o la ko min ye baara in bɛna taa kɛ n'o ye maaw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'a baara bɛna tali kɛ min na sa baro sugu bɛ a la musow olu tɔgɔla kumaw b'a la kuma tɛ maa minnu bɛ musow dasi ka kuma ta o kan min ye yiriwali ye sa musow bɛ se k'u jɔniyɔrɔ fin cogo min na baara la o bɛna kɛ min ye donbolo bɛna kɛ musolakaw ye musolaka minnu bɛ yen bi ni olu kɛlen don ka se ka baaraw caman sigi sen kan u y'a yira sa k'a fɔ ko don in hukumu fana kɔnɔna na u bɛna sa ka hakili jagabɔ kɛ ka maaw hakili lajigi ka min ye jamana ɲɛmaaw hakili lajigi degun min bɛ dugudenw kan bi jamana kɔnɔna na ka se ka o f'u ɲɛna fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ o la yaasa ka dɔ fara yiriwali kan minisiri min bɛ sisan i bɛ se ka na n'i ka muso foto ye minisiri min bɛ sigida ko kunna saniya ani yiriwali kuntalajan ale conseil de ministre la dɔnniya sa k'a fɔ ko min y'u ka ɲɔgɔn ye 26nan ye n'o bɛ tali kɛ 15 de l'environnement dɔgɔkun 2 min ye sigida lakana baara ye ko ɲinan ta kɛra sankaw fɛ yen min ye ɲinan ta ye sa ko kabini san 2000 jamana ale kɔni bɛ nin don in ale ɲɛnɛmaya nin don in sigilen don jamana fɛ n'o ye 15 ye a kɛ kun ye sa sigida ko ka se ka sigi sen kan ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye ko ɲinan ta min kɛra sankaw fɛ yen ko u y'a ni ko caman dorogo ɲɔgɔnna fala ye min ye juin kalo tile 5 o kun ye sigida yɛrɛ tɔgɔla don ye juin kalo tile 17 o kun ye don kɛrɛnkɛrɛnlen ye ka ɲɛsin sa ja kungo kɛlɛli ma ale ni kungo tiɲɛni ma min ye jɛrɛ in tako 26nan ye n'o ye 15 ye ale daminɛna sa juin kalo tile 5 ka taa kunca tile 17 Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ nka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra sankaw fɛ yen o de la u y'a ni sangɛmɔ fana dorogo ɲɔgɔnna k'a bɛɛ lajɛlen kɛ baaraba kelen ye baara min senfɛ sa sankaw olu ka sugu bulon o kabakuru fɔlɔ taara da min ye dugutigilakaw ka bulon o fana taara da min ye don in ye sa ko a y'a to maa caman ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ minnu sigilen don sa ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin kuma tɛ bi manani kɛlen don ka tiɲɛni min don an ka jamana kɔnɔ an ka dugukolow tiɲɛni min bɛ senna nin ye ka se ka kumaw kan ka fɛɛrɛ ni dabaliw sigi ka maaw hakili lajigi baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ yiriwali ko ta nasira fɛ ale ni bɛn ni kelenya ni maliyɛnw kɛlen don ka muɲu min kɛ bi kumaw ye tali kɛ o la minisiri kelen a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛ wɛrɛ fana tun bɛ yen n'o ye agence panafricaine de la grande muraille ye kogo janba min binkɛnɛma kan ka dilan sa k'a daminɛ diɲɛ fantan farafinna an fanfɛ bolo fɛ yan olu ka jɛrɛ 10 k'o fana tun bɛ ka kɛ Bamako juin kalo tile 26 jɛrɛ yanni ale cɛ sa ma mafalen minnu bɛ jɛkulu ninnu kɔnɔna na olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kalo tile 24 a n'a tile 25 ka ɲɛbila sɛbɛnw dilan sa ɲɛbila sɛbɛn minnu b'a to minisiriw bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na ka fɛɛrɛw sigi sen kan min ye conseil de ministre yɛrɛ sa ko o kɔni ye laɲini caman ta laɲini fɔlɔ ye min ye sa ka fɛɛrɛ sigi sen kan u bɛna baara min kɛ san 2025 kɔnɔna na ka kɛ ni grande muraille verte ye u ye secrétariat technique secrétariat exécutif k'u ye o maaw fana o yɔrɔ fana sugandi u ye maa ta fana maa min n'o ye directeur exécutif scientifique et technique ye o fana kan ka se k'a ka baara kɛ min ye u ka forum économique ye n'o bɛ tali kɛ grande muraille verte yɛrɛ la sa n'o kan ka kɛ san 2026 u y'o fana kuma fana fɔ minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna ani dunanjigisow ale fana ye conseil de ministre la dɔnniya sa k'a fɔ ko motikaw fɛ yen
olu ka fɛɛrɛ kɛnɛba min bɛ no o ye u ka dɔgɔkun kelen seko ni dɔnko ye moti ale mairie bɛ min sigi sen kan ko baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra tako sabanan a kɛra sababu fana ka sigida ɲɛta k'o fana fɛɛrɛw sigi sen kan hakilina min b'a to sa dugudenw yɛrɛ bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ seko ni dɔnko ta nasira fɛ baara ninnu kɛra juin kalo tile 26 ka taa kuncɛ tile 30 la moti ale kɔnɔna na dɔgɔkun kelen kɔnɔna na sa min ye motikaw ye u ni marabolo wɛrɛw maaw ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ sabula a kun kɛ kun ye yiriwali kuntalajan bɛ se ka sigi sen kan cogo min na seko ni dɔnko k'ale don ba la an ka jamana yɛrɛ tabiya n'an ka taabolo ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw ye ɲinanta in sa ko maa minnu nana sa o ye woyiguyakaw ye ka bɔ burukinakaw fɛ yen sanbera ka bɔ nizɛrikaw fɛ yen fɛɛrɛ min bɛ sa n'o ye sigida ɲɛtaa ye k'u y'o fana baaraw bila sen kan juin kalo tile 28 ale kɛ kun ye sa ka maaw ɲini maa minnu bɛna yiriwali baaraw kɛ yaasa togoda sigidaw la min ye seko ni dɔnko ye a bɛ se ka mago ɲɛ maaw ye cogo min na u ka se ka baara sɔrɔ a la ka hakili jagabɔ kɛ sɔrɔ bɛ kɛ fɛn minnu na k'olu sigi sen kan minisiri Mamu Dafe y'a yira sa ko a ka taali fana sen fɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ marabolo kɔnɔ n'u bɛ seko ni dɔnko baaraw kɛ ale n'olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye ka hakililajigi kɛ baaraba minnu b'u bolo kuma tɛ nin waati in na minisiriso yɛrɛ kɛlen don ka assurance min sigi sen kan n'o ye assurance volontaire pour la culture ye a y'o fana ɲɛfɔ u ka maaw ye minisiri min bɛ yen ni ale bɛ kɛnɛyako kunna n'o ye médecin colonel Assa Bajalo ye ale ye conseil ministre ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko banajuguba min bɛ yen n'o ye dengue ye ko a jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta in kan jamanakuntigi sa ale ko ko an bɛɛ lajɛlen ka tanganaw k'an taalan ye sabula bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to yɛlɛ nin waati ninnu na yaasa an bɛ se ka an sanuma bɛ se ka to cogo min na ka jamana k'ale nafa hali bi Bamako juin kalo tile 4 san 2025 secrétaire général du gouvernement Burama Kulibali chevalier de l'ordre national. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Seko San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ fala ye min ye Mali sɔrɔsi kɔrɔw ye armée de l'air taw olu ye u ka jɛrɛ kɛ u ka fara ɲɔgɔn kan jɛrɛ jɛkulu min bɛ sa ale y'a ka baaraw kɛ foyer de l'air kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen min ye u ka nin assemblée générale ba in ye sa n'o ye armée de l'air sɔrɔsi kɔrɔw ye u ye a baara bɛɛ lajɛlen kɛ maa min ka yamaruya kɔnɔna na sa o ye général de brigade Alu Boyi Jara ye maa b'anfa minnu fana tun bɛ sa o ye wolomasiri tabakɔrɔw ye u bɛ ye finitigilakaw caman ye olu nana sa ka na nin waati in kɔnɔna na kuma tɛ jamana yɛrɛ bɛ taabolo min na kuma ye tali kɛ o fana na finitigilakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye bɛn ni kelenya kɔnɔna na min ye nin sɔrɔsi kɔrɔ ninnu ye ka se ka bilasiralikanw di denmisɛnninlakaw ma n'o maa minnu bɛ baara la bi k'o kumaw u y'olu fɔ min ye général Alu Boyi Jara ye a kɔni ye u fo u ka nin hakilina ɲuman sɔrɔli la kuma tɛ bi k'olu sifinnakaw k'olu dɛmɛ yaasa ka se ka bilasirali d'u ma degun minnu bɛ yen u bɛ se k'olu pan cogo min na ka se ka baara kɛ colonel à la retraite Dramane Bouare ni ale ye tɔn nama dangan ye ale fana ye hakililajigi kɛ sa min ye maakɔrɔ ninnu ye olu jɔyɔrɔ ye min ye ko tiɲɛ don olu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la koyi ko nka k'u tɛ se ka da u tɛ se ka suma sabula u b'a dɔn bi k'a fɔ ko jamana bɛɛ lajɛlen mago bɛ ɲɔgɔn na kuma tɛ bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo wolomasiri tabaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko senkɔrɔma dondonni o ye diyagoya olu bolo ka ɲɛsin u faso ma min y'u ka jɛrɛ in ye sa ko ni ala sɔnna a ma a tɛ kuncɛ fiyewu ni u ma laseliw ni bilasiraliw kɛ kuma tɛ denmisɛnninlakaw bi na minɛn minnu b'u bolo ani bɛ ka baara kɛ cogo minnu na ka se ka dɔ da dɔ kan u se ka faamuyali kɛ cogo min na ka tɔmɔli kɛ maakɔrɔw olu nɔfɛ kɛnɛ in ka ye fala ye ɲɛnajɛni yera a la koyi yaasa ka se ka fuguri bɔ dabada la yanni babu ka don olu kɔnɔna na bɛn ni kelenya ale kɔnɔna o hukumu na sa sisan fala ye bi CPI de b'an bolo CPI ke ko a kɛlen tɛ ka degun sɔrɔ wa fala ye CPI maa kan k'i yɛrɛ ɲininka bi
a sigikun ye min ye ko yalama a bɛ ka se ka o baara kɛ wa cour pénal international e ko nanzaralakaw ma ta ka se ka dimi bɔ u yɛrɛ la n'a ye ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma jamana minnu bɛ yen n'olu maaw ma sɔn ka taa u dungo sira fɛ wa ko yalama bi maa man ka ɲininkali kɛ n'o y'a sɔrɔ farafin jamana minnu kɛlen don k'u tɛgɛ nɔ bila nin sɛbɛn in na u k'u fosi ka bɔ a ko kɔnɔna na pewu wa ko walama ko min ye CPI yɛrɛ ye a tɛ se ka nɔ bila ni sariyaso ye bi sariyaso min n'o bɛna nafa ɲɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye a tɛ bi maa kan a bɛ tiɲɛ fɔ fala ye CPI ale yɛrɛ bɛ nin waati na Pays-Bas de fɛ yen koyi alahayi u y'a yira sa k'a fɔ sa CPI yɛrɛ sigira sen kan san 2002 o san a sigira sa ko sabula ko waati mun na maaw tun bɛ kiiriw tun bɛ kɛ cogo minnu na o tun man ɲi min ye fɔnkɔɲɔgɔnkaw ye kiiriko ta nasira fɛ ani maa dɔw bɛ yen u ka jamanaw tun tɛ se k'u kiiri u bɛ waleya minnu kɛ k'o la sa k'u y'a ta ko nka ko koyi ko a bɔra minɛn kɔnɔ pewu a kɛra politiki minɛn ye politiki minɛn min n'o bɛ farafinnakaw olu bagabaga ni a ko ye kuma caman fɛ nka bi ko min ye CPI ye e ko a yɛrɛ tɛ nima karan na wa falayi ko CPI procureur n'o ye Karim Kan ye ko e ko u m'ale dulon de u y'a dulon ko sabula sɛgɛsɛgɛli dɔ bɛ ale yɛrɛ nɔfɛ ko min ye an lamɛnbaaw ka hakɛ to k'a bɛ bin musow ka ko o jaratigɛli o ɲangini b'a yɛrɛ nɔfɛ sɛgɛsɛgɛli min sigilen filɛ ale nɔfɛ nin ye cour pénal yɛrɛ kɔnɔna na ye ko b'a yira sa k'a fɔ ko min ye cour pénal ye a y'a ta sira jɛ a y'a taabolo jɛ baara minnu bɛ yen n'a kan ka olu kɛ a y'o jɛ ko a yɛrɛ bɛ kuma minnu fɔ kuma caman a bɛ laɲini minnu kɛ kuma caman ani a ka kan hɔrɔnyali baaraw kɔnɔna na ko CPI y'o bila koyi ko CPI n'a ma kɔlɔsi u ka procureur nɔ minɛlen min filɛ nin ye nin ko in na falayi k'a bɛ sɔn ka kojugu caman se u ma sabula olu yɛrɛ ye maa caman kiiri u ye maa caman jalaki u ye maa caman danbe bɔ a la k'a sababuya kɛ waleyaw ye waleya minnu nɔ filɛ n'o filɛ ne ka na wuli u yɛrɛ nɔfɛ bi ko CPI ka ɲangini sɛbɛnw CPI ka kuma minnu bɛ fɔ fɛnba minnu bɛ kɛ CPI la ko bɛɛ lajɛlen b'u bɔ fan dɔ koyi ko maaw kana fili kow ma bingali minnu bɛ kɛ janfa minnu bɛ kɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ minnu bɛ kɛ k'a bɛɛ lajɛlen fanba bɛ bɔ nanzaralakaw de fɛ yen nka kalasi dɔ jɔ i ɲɛna ka bɛn n'o ye farafin jamanaw n'olu kɔni n'olu ye ko kɛ sa i b'olu masakɛw walima olu ka marakɛlaw olu dalen caw kan'u ci u tɛgɛ kiiri bɛ kɛ tuma dɔ la ko a dɔw yɛrɛ maloya da ye sabula nɔminɛli kuma min bɛ fɔ ani sɛbɛn min bɛ yen n'o bɛ di u ma a de bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma caman ko nin waati laban in na ko e ko CPI yɛrɛ m'a dan yira wa sabula a baara kɛcogo a n'a ko kɛcogo k'a bɛ n'a fɔ maaw de b'u kɔkɔrɔ kuma o kuma a ye nin kɛ tan a ye taa yan fɛ baara mun bɛ yen n'u kan k'o kɛ k'u t'o kɛ kuma si politiki mɔgɔw ni diɲɛ magobatigiw k'a taara ka kɛ olu ka minɛn ye minɛn min n'u b'o kɛ ka tɔw masiran nka u yɛrɛ bɛ kojugu damandan kɛ maa si t'i da don a la ko CPI a ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin farafin jamanaw de ma ka ca ni bɛɛ lajɛlen ye k'o ɲinini ye mun ye ka bin maaw kan k'a fɔ k'u ye waleya cɛjugu kɛ jamanakuntigiw k'olu caman ba minɛ k'olu kiiri walima jɔyɔrɔba tun bɛ minnu bolo farafinna ko nka ko don jumɛn dan jumɛn u ye dɔ wele ka bɔ Europe jamana ko k'o kiiri Amérique jamana jumɛn maa jumɛn welela ko k'o kiiri nansara jamana wɛrɛ jumɛn welela ko k'o kiiri k'a kɛra kiiriso fanfilama ye kiiriso min ni a kɔni ka kiiri yɛrɛ sigikun ye min ye ka tiɲɛ fɔ ka se ka bɛɛ lajɛlen bila sira kelen kan k'a y'o jɛ koyi ko diɲɛ bɛ maa minnu bolo a bɛ olu de naga kɔrɔ wa a ka d'u ye cogo min na u b'a kɛ ten fala ko fiɲɛma yɔrɔ ye min ye i ɲɛ bɛ nin diɲɛ jamanaba fɛn fɛn na dɛ CPI lakodɔn sɛbɛn n'o ye a sariti ye olu m'u tɛgɛ bila a la yɛrɛ anw de girinna ka taa don a la paraw ka tila k'a kɔlɔlɔ ye tuguni an y'an yɛrɛ minɛ ko bi ko yalama ko a bɛna se diɲɛ magobatigi dɔw ma wa minnu tɔgɔ fɔlen don ko k'u minɛ wa ko yalama ko a bɛna bɔ nkalon na ka don tiɲɛ na waati jumɛn ko CPI yɛrɛ filɛ nin ye bi ko nafa o nafa b'a la o ye maa minnu y'a sigi ye ni don min ka d'u ye u b'a kɛ ko wulujugu k'a su ka taa maaw kan nka k'u kɔni u ye ta kɛ u yɛrɛ la ko ye fala ye u ka procureur kuturu n'o ye procureur général ye Karim Kan k'o wele bɔgɔ jɛnnen kan k'a fɔ ko ka sɛgɛsɛgɛli k'o nɔfɛ ko ka tila k'a ye k'a fɔ ko tribunal min yɛrɛ bɛ yen n'o kan ka diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kiiri tigɛ ka damakɛnya bɛɛ lajɛlen ye k'o ɲɛmaa yera nin ko in na bi ko bɛ maa ɲugu han nka ko in dugumana fala ye ko min b'a kɔrɔ ko n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ k'i b'a dɔn k'a fɔ ko magobatigi minnu y'a bila ye k'a bannen don ka t'olu ka sira de fɛ ko kɔlɔlɔ o de wulilen don a kɔ bi ko CPI
k'a bɛ so ka to tancogo la wa ka wuli kuma o tuma min ye fitininw ye k'olu kunu belebelew olu b'u to yen foyi tɛ kɛ olu ye ko bɛɛ lajɛlen nu ɲɛ bɛ diɲɛ taabolo la bi fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka baara kɛ ka se ka nɔminɛli ni baara kɛ ko ni progrès yɛrɛ bɛ balo la ko bɛ kɛ cogo di farikolo ɲinɛ joliba ase ale ɲɛma danga n'o o ye maître Basaliu Silaye Babu a ko ko olu ye ndolatilaw ta u ma dan o ma ko i fala ye ndolatilaw olu kɛrɛfɛ u ye entraîneur kura ta entraîneur kura in a tɔgɔ ye ko Budo Mori a bɛ bɔ Kɔdiwarikaw fɛ yen fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye CAF ye n'i ka tɔn kan ka taa jouer compétition africaine na n'o ye CAF ye fo licence A CAF de fana ka k'i bolo o hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira sa ko yaasa olu ka se k'o baara kɛ maître Basaliu ni ale ye joliba premier vice président ye a ko k'olu bolo mɔnɔbɔ ka taa Kɔdiwarikaw fɛ yen fala ye Budo Mori san 34 ale de bɛna kɛ dege karamɔgɔ ye koyi wa min ye maa kofɔlen ye san 2022 23 e ko a ma kɛ entraîneur ka ɲɛnama entraîneur ɲɛnama ye Côte d'Ivoire Ligue 2 la wa o y'a sɔrɔ Muna football club a tun bɛ o la o kɔfɛ sa min ye Muna football club in ye a ye i jija ka se ka jɔyɔrɔ ɲuman di olu ma Côte d'Ivoire coupe min bɛ yen n'o o ye coupe de la ligue ye a y'o ta ko IS Bassam maaw a n'olu ta ɲɔgɔn fɛ o IS Bassam kelen a n'o fana tora ɲɔgɔn fɛ tuguni fo ka taa se san 2017 ma jɔyɔrɔ sabanan a y'o sɔrɔ Côte d'Ivoire Ligue 1 na ni Sporting Club de Gagnoa ye ka tila ka taa n'olu ye coupe CAF la koyi min ye maa kofɔlen ye fala ye k'a bɛ coupe CAF kɔni o womisɛnw bɛɛ lajɛlen dɔn sabula min ye tɔnw ye Côte d'Ivoirekaw fɛ yen a sera ka taa ni dɔw ye quart de finale la a taara ni dɔw ye huitième de finale la wa a taara ni dɔw yɛrɛ fana ye fo demi finale la koyi min ye maa kofɔlen ye ko a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ san 2019 san 2010 a kɛra sabanan de ye Côte d'Ivoire Ligue 1 na CE Sport de San Pedro a n'olu taara compétition africaine na olu bɔra huitième de finale la min ye a kɛlen sabanan ye u ka Côte d'Ivoire Société Omnisport fɛ n'o ye sɔrɔsiw ye a tila ka taa n'olu fana ye coupe africaine na fala ye maa kofɔlen n'o o ye Budo Mori ye Budo Mori ale de bɛna kɛ joliba entraîneur bɛɛ la belebeleba ye nin waati in na nka sa yaasa a ka se ka baara ɲɛ a bolo a ka se ka baara kɛ ka ɲɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'u ye dangan ta a la koyi dangan min taara a la o fana ye Côte d'Ivoire ka ye fala ye préparateur physique don baara mun kalifalen don o la sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye ka se ka i senfa k'i bolo fa cogo min denmisɛnninw bɛ se ka ɲɛ cogo min na ale ye Kore Bwanzo Félix Emmanuel ye ale bɛ nanzarakan a b'o mɛn anglais a bɛ dɔ mɔ o la kosɛbɛ maa min don ka se sɔrɔ o ka d'a ye wulikajɔ ni timinanja ani ka baara kɛ ni basigi ni lafiya ye o ŋana don min ye ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara kɛ wa k'i bɛrɛ bɛn maaw ma fana a bɛ se o la majigi o maa don fara ɲɔgɔn kan maa don wa min ye bɔlɔlɔ sira fana fɛ fala ye a b'o fana dɔn kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye farikolo ɲɛnajɛ o ka d'a yɛrɛ ye kosɛbɛ tulonkɛw n'o ye jeux ye o ka d'a ye wa livre kalanna fana b'a don entraîneur min don licence CAF o bɛ a bolo kabini san 2016 san n'o ye licence A ye CAF yamaruya ni équipe bɛ coupe CAF la i ka se k'a ka dege karamɔgɔya kɛ maa minnu fana a ye diplôme caman sɔrɔ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen min ye entraîneurya la a yɛrɛ ka entraîneurya n'a ka joueuria kɔnɔna na a sera ka taa ni Muna FC ye demi finale la Côte d'Ivoire coupe la koyi o fana kɔfɛ fana a ye championnat d'Afrique n'o ye Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔnɔna na ye u ka championnat e ko a ma taa ni Muna FC ye fo o ɲɛfɛla la wa o fana kɔfɛ tuguni demi finale u ka coupe nationale a taara ni Muna FC ye o fana kɛnɛ kan a ka sɔrɔ ka taa Olympique Ajake la sa n'o ye Ligue 2 ye u y'a yira sa k'a fɔ ko maa min kɔni don a fana a sen ka di a bɛ denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan baara ka di a ye maître Basaliu Sila a ko k'a ye ninnu de ta ninnu fila entraîneur n'a ka dan kan u ka se ka baara kɛ yaasa joliba ka laɲini ye min ye i b'a dɔn a seginna o kan o don o ye ka coupe du Mali ta ani jumɛn yɛrɛ ka kɛ champion ye ani ka don poule la ni sadi y'o gosi u b'u gɛn i b'a sɔrɔ Babu y'o f'u ɲɛna kɛ parce que Babu fana filɛ nin ye ale tɛ munumunu kuma kɛrɛfɛ dɛ il est direct
ale ka laɲini ye min a b'a f'i ɲɛna ni sadi de kɔni nin kɛlen don ko in ngalamuŋama yɔrɔ ye ninnu k'u jija dɛ hali n'u ma ligi ta sadi ka n'u dasi dɛ ni sadi y'u dasi babu b'u kɛ o kɔni fura foyi t'o la Falaye n'an bɔra farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔ an bɛna tasibila kɔnɔna na min ye an ka cɛkɔrɔba ye ale soma yɛlɛmana kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye baba adjudant chef Mɛrɛnpɛ Joseph Sagara ye ale de ye an balimamuso fila colonel Mariam Sagara ani général de brigade Nema Sagara olu ka cɛkɔrɔba ye Falaye juin kalo tile 26 san 2025 min ye Mali ye a ye cɛba belebele a n'a ka baarakɛla belebele pɛridi n'o ye adjudant chef min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'o ye Mɛrɛnpɛ Joseph Sagara ye ala y'a ka kalifa minɛ la k'a si to san 93 la bana kuntalajan o senfɛ nin waati in na sa min ye kerecɛnnaka don protestant olu ka min ye kerecɛnw ka kaburu dɔ min bɛ yen bamakɔkɔrɔkaw fɛ yen a kɔni ka saledon o saledon kɔnɔna na u taara bila yen a dayɔrɔ labanw na nka yan'o cɛ sa denw limanaw balimaw baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen nana ka na banamasegin kɛ nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye Falaye min ye maa kofɔlen ye n'o ye an ka cɛkɔrɔba baba Joseph ye adjudant ale yɛrɛ a bangena san 1932 Sagurukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Koro mara la Mopti région kɔnɔna kun don a fa o ye Tomoko ye a ba o ye Tanu Sagara ye o la sa min ye Mali waati min na ale bɛ mata ka yɛrɛma hɔrɔnya la Faransi u ye a ta k'a kɛ sɔrasi ye sabula a timinan ka di a galabu ka kɛnɛ maa min don a ye kɛlɛ caman bolo kɛ ko ye Falaye a taara Indozunikaw fɛ yen a ye Algérie janjo kɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya talen a nana sa gendarmerie ale kɔnɔna na seko ni dɔnko min b'a la ka taa se kɛnɛyako ta na sira fɛ sa a nana ka na faso dɛmɛ min ye san 1974 ka na se san 1985 ye a ye nin baara in kɛ maa min don Falaye n'aw bɛnna min kan i jija dɛ wa fana namara man d'a ye yuruguyurugu man d'a ye n'a ko a tɛ min na a tɛ o la o de y'a to yɛrɛ a ka jalako ma se ka siɲɛ sɔrɔ koyi sabula ka kurutukurutu kɛ ka jala sɔrɔ a ko k'a t'o la fiyewu ani min ka kan o ka d'a ma a ka waati kɔnɔna na sa san 15 a y'o de kɛ adjudant chef gradenya la koyi a n'o de jala talen tɛ nin lahara min ye maa kofɔlen ye n'o y'an ka cɛkɔrɔba in ye Falaye u ye jɔnjɔn caman d'a ma jamana kɔnɔna na min ye médaille minnu dira ma sa o ye commandeur de l'officier de l'ordre national ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya talen waati min na ale tun bɛ Dakarikaw fɛ yen a ma fila kɛ koyi a ko ko ayi Modibo Keyita e t'i kɔ don fiyewu ka ne to wɔlɔfɔw fɛ yen o la sa min ye général Ablaye Sumare ye a n'o farala ɲɔgɔn kan ka na nka ale taara i ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛn gendarmerie kɔnɔna ma dɔnniya min tun b'a la dɔgɔkɔrɔ ta na sira fɛ sa a n'a tɔɲɔgɔnw u jɛra sa ka o baaraw kɛ tasibila belebele o kɛra papa Joseph ye koyi min ye Bamakɔkura église ale kɔnɔna na limanaw teriw balimaw denw baaraɲɔgɔnw kanuɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen nana ka na dugawu kɛ ni cɛkɔrɔba ɲuman in ye Falaye k'Ala bɛ se k'a dayɔrɔ sumaya cogo min na min ye kumaw caman tara kɛnɛ kan ye tasibilaw caman kɛra min ye maa caman ye o ye ɲɛfɔli kɛ cɛkɔrɔba in ka baara la a n'a denmuso ka cɛsiri n'u ka timinandiya la wolomasiri tabaw ka gun kan ko bɛɛ lajɛlen ye min fɔ o ye Ala ka cɛkɔrɔba in dayɔrɔ sumaya du barika a kana taa n'o ye den minnu tora a kɔ yan sa alimasi min sɔrɔ Ala k'o kalifa olu la an bɛ dugawu kɛ sa min ye baba Joseph ye ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya sabula a ka balo ye nafa ɲɛ jamana ye wulada in na n bɛ dan sigi an ka laseliw la laseli minnu ni e Falaye Keyita y'a fili bɔlɔlɔ fɛ ne ye n fasa jasa ka dɔ fɔ a la maaw ye n'Ala sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan min ni nin si tɛ kelen an bɛ dugawu kɛ sa Asura Ala ka a timɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma bato fɛn fɛn kɛra kɔnɔ Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen sini n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 10 11
mugan walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36